Dangulu di eiba terima oh mañana bola Purabo falotaba do wala bawana ne mana ba femi ma jaba odanya na bola Lakunanga dugukolo nyana de wajiri ba bijo ubebe dugukolo sanga bamananga ubila ba bola bamananga oh daka ada kalau dulu bapak nanti nak jago ke ini musuh tak sih bamananga akadinya tak sangi bamananga wala bilahi kami ni yang dulu forika kami kumare yake na so yang gina buat tenace dongelen de ujina tenaka ni boro forika na so ni bana bamananga akadinya kene belasra ngal tasu akadinya kene belasra sama ko ka usi gele ko sini bapak min awnya na parola ya sini bamananga ni deli ala koso kondron koso ika do ukani bamakko ni sila nyarela balinga sangi ko ni na so ne dilla ka ko gina ni mujana ka ka suru tigate ni boro forika na so ni balina piu piu bamananga iya ne fati kiliye masu gele nga jonya la bamanange ga awni ya foni ko ne kunye jabola miguru la kala ka foni ko ngam miguru ta ko ngam malo tele tabla ngi la yita alai ka ta kirai woni ni jele do no nya nya jele na woni jele miguru la ngani ya ye na bi miguru de jele do ma nya na jele na a nya na jaw kera ngana le do bamanange akadi ni ite ne bila sila ka ko nya kilindu Bamananga mana ba femi ma wa be ko mi surugu duna bali kudu la jena na bamananga ya si mo femi na wala i bamananga e mana ba femi ma o dadla jamba juga gorek mo bawananga mana si mo femina o tekela oh bamananya kwanga de bakala kata mama de doka kira kuni kwanga pura ba fodo kata mama kwanga doka kira kuni iya bamananya de bidoya mo ta bamananya pe bana odoni bitakelenye komana chini natini aye kuma kelengo uko gotini kuma ye kaloti le gatini kuma ye dunya kuma defo aye komana ngabo akodono bina kala ami sangele ngatu kusira bega ako kato ko kubirina uya fola kuma ye kaloti le kuma mana ngata kaloti kuma ye kaloti o kera kini zerela doni oh ya kuma man kaloti le kuma mana ngati itila kuma mana amet le mina bi fola ni moga kuma maga ko bisika sanna ni kasiraga do bisika sanduru kasiraga to babu ngana ni avyewi ibi
don avion ni ta maga kalo kelen bamanan i ma ngalon tigɛ o y'a sɔrɔ avion ma se an fɛ farafin la fɔlɔ k'a tila k'a fɔ cɛbaro la ko don dɔ bɛna k'a la ko an bɛ ɲɔgɔn wele fiɲɛ fɛ bamananw ma kɔrɔ dɔn ko kɔma ye ngalon tigɛ jaa kɔma ye don dankuma fɔ kɔma ma ngalon tigɛ an bɛ ɲɔgɔn wele telefɔni min na bi a kuma dɔ fɔ dɔw y'a sɔrɔ telefɔni ma tila sen na a ye tɛgɛrɛ fɔ bamanankɛ fila ko bali ye a ye sɔrɔ bamanankɛ fila ko bali taara. Bamanankan de bɛ kuma fɔ ni bamanan yɛrɛ jiginna jinɛtigi kun n'a ye kuma fɔ taa bigi ta i k'a sɛbɛn fo n'a sɔrɔ ɲɛcogo jɛnɛ don ɲɔgɔn fɛ a tɛ wuli dɛ ala y'i sɔn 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 a barika ala ye walayi bamanankan mara ban fɛn min ma o de kɛra. Bamanankan mana ban fɛn min ma o de ɲɛnabɔ dɛ. Bye.